An ye aw wele bi ka na ka sigi min kan o ye bagan tunu minnu bɛ ka kɛ an ka Mali camajan bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔjina an bɔyɔrɔ la bagan hakɛ minnu bɛ ka tunu a ka ca Ala y'a kɛ an sera ka a dɔw ye Bamako yan ko an y'a ta ka taa se fangaw ma donc a traité la faamaw fɛ cogo min na an tun y'aw wele pour que ka o de ɲɛfɔ aw ye bi na cercle 4 min ye Bandiagara ni Bankasukoro ni Douentza an ka jate dara ko bagan 10,560 la ni san 7 in kɔnɔ bagan hakɛ min tara mais ko yɛrɛ bɛ min kan bi na a bɛ taa bagan 1,700 la min kuma bɛ ka fɔ bi. Bon déjà an kɔni ye min faamuya garabalu minnu b'an fɛ yan garabalu ninnu ye an ka bagan ninnu suyɛnbagaw dagayɔrɔ ye donc mais ni misi ninnu nana complicité baw de b'a la a bɛ feere cogonin dɔw de la ka munu cogonin dɔw de la hali ni i y'i ka bagan ye n'i taara a sɔrɔli ka gɛlɛn donc o de la an y'a lata nin waati in na sisan an mana ka o ka ye an b'a ko lase fanga la faamaw de ka don an ni bagan suyɛnnaw cɛ pour que a bɛ se ka dabila cogo min na. Wele fɔlɔ min b'an bolo o ye a ka nɔgɔn en fait an ye kunnasini ta min kɛ min minɛn'a la n'a taara tribunal la bon a kɔni labila la a bilala bilakan min fɔra an ye o kɔni o ma bɛn anw ma parce que a fɔra k'a bilala de ko papier dira ma k'a ka taa a dɔgɔnin min nana ni bagan ye ko ka taa o nɔfɛ ka na an m'o kɛcogoya de ye maa min tɛgɛ minɛna bagan suyɛnna bagan taara y'a ka wɛrɛ kɔnɔ a minɛna ka nana ye fanga la fanga bɛ tila ka fɔ tugun ko bon an y'i labila taa min nana bagan feere mais ka t'o ɲini ka nana ye bon an kɔni hakili la fanga yɛrɛ de kan ka wuli ka o tigilamɔgɔ ɲini sinon nin kɔni kan ka to bolo la donc o kɔnɔna na an bɛ wele de bila fanga ma c'est à dire que waati o waati ni an nana s'u ma k'a fɔ ko an ka bagan suyɛnna ye karisa ni karisa ni karisa ye ni bagan yiriw bolo ka ban donc sariya ye min fɔ yɛrɛ ɲangili na o de ka kɛ ka o ɲangi ka tila k'an ka baganw minɛ ka di an ma donc o de bɛ anw nimisi wasa an hakili la o yɛrɛ de bɛ jamana kolo sumaya mais k'a yira dɔw la k'a ye fasoden ye dɔw bɛ dɔ ɲɛfɛ dɔw bɛ sɔn dɔ sanfɛ toujours o bɛ dɔ fara fujuni de kan donc o tɛ an ka laɲini ye. Bon bi sigi kun a fanba ye kirisi min bɛ centre la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pied Dɔgɔni na donc an ka misi minnu bosira an bolo ye a ma suyɛ de a bɛ ka bosi an na de parce que o bɛna misi o misi mun taara maa de fara a la ka gɛn ka taga n'a ye donc sungaloma kɔnɔ ninnu sisan misi minnu taara o waati ninnu na donc an commencera ka a misiw ye Bamakɔ yan a bɛ ka feere an ye démarche caman k'a la an ma ko minnu faamu komi sariya jamana de don an ye journalistes wele ka lafaamu d'a ma fɛn mun bɛ ka kɛ Garabali la fɛn mun bɛ ka kɛ an bara ne mun bɛ kuma na an ka dugu yɛrɛ misi o b'a la dugu mun bɛ an kɛrɛfɛ ko Janville olu ka misi b'a la Janville ta dugutigi dɔgɔkɛ yɛrɛ de fara misi ninnu nɔfɛ ka gɛn ka taga n'a ye sungaloma kɔnɔ na donc o misi ninnu an tora ɲini na an nana yan Garabali la parce que ni fɛn tunna o taara na yɔrɔ min na kɔni an bɛɛ b'a dɔn mais an tɛ se ka gɛrɛ yen parce que mun taara na ye an bɛ se k'a fɔ jihadistes de don a bɛ yɔrɔ min na ko a bɛ maa si tɛ se ka taa misi nɔfɛ fanga ko t'a la misitigi tɛ a la mais an ka fɛɛrɛ ye jumɛn de sisan an ko misi ninnu n'u tɛna dun kɔnɔ a mɛn o mɛn o bɛ na n'a ye dugubaw la ka feere donc an bɛ to ka munumunu kɛ Ɲamana Garabali la donc samedi don an taara bɔ dɔw kunna o ye an ka misiw ye donc a bɛ minnu bolo an y'a ɲininka a sɔrɔla maa min bolo mun ka fɛrɛ la o ye Usumani Koyita o b'a ma ko ma di Pɔkɛri Garabali bɛɛ b'a dɔn bon e ka fɛrɛ la fɛn minnu yɛrɛ nin ye an ka misiw de ye dɛ donc o kɔnɔna na a ko n'aw ka misi de don an ka kɛ ni hakili ye n'an y'a kɛ ni hakili ye ko ne yɛrɛ ye Garabali ɲɛma dɔ ye ko ale ye Garabali ɲɛma ye donc an ko an bɛ Garabali ɲɛma mun mɛn kɔni o t'i ye a bɛ fɔ ko Garabali ɲɛma ye Bubu Sise ye donc a ko oui ko Bubu Sise ni ale bɛ biro kelen na komi sisan ko bɛ nin cogo la ko an ka ɲɔgɔn cɛ an ka taa Bubu Sise fɛ mais an taara Bubu Sise fɛ Bubu Sise fana ko tiɲɛ de don ko ninnu bɔra depuis waati jan na ka na u ka sinji dɔ fɔ an ɲɛna n'aw y'a ye Garabali la ko an ta de don bi n'u nana o sinji kelen la olu yɛrɛ yalatɔ la ka ye nin ye an ta ye komi kuma caman tɛ yen Kɔkɛri e b'a d'u ma
ko ne kɔni b'a ɲini aw bɛɛ fɛ an ka misi ko ni ɲɛɲini keguya ni hakili ko an ka kuma dan ye walasa a nabali man ka ca olu fana ka sɔrɔ o de kosɔn ko an ka kɛ ni keguya ye o ye ale ka kumakan de mais an fana ko maaw fara ka fɛn mun ta an ye cogo ye o solution na garabali da la ye an ye solution kɛ cogo cogo n'i ma taa ni sariya jamana sariyatigiw ma n'i k'i b'a dan ye dɔrɔn i bɛna dɔ jɛ donc an ye plainte kɛ o la donc 13e arrondissement na o taara kɔfɛri kɔni ko misi ninnu ko a bɛ a ka fɛrɛ la dɛ mais a dɔgɔnin dɔ de nana n'a ye ka bɔ ne Moti mara la a dɔgɔnin dɔ de nana n'a ye a ye dɔgɔnin tɔgɔ fana fɔ dɔgɔnin yɛrɛ tun bɛ yen don min na an bɛ taa ni polisiw ye don min o dɛnna ka dɔgɔnin kɔni latuna an na mais ale kun ye a garanti ta ko nɔgɔn de don a bɛ ne bara an ka kɛ ni hakili ye a bɛ yan ne bɛ yan a y'o kuma fɔ an ɲɛ ka ban komi ɲɛma de b'u da donna la o don bɛɛ an ma force k'a la donc lundi mardi an taara a minɛ ka na donc 13e arrondissement mɔgɔw kɔni o jijara u y'u ka baara kɛ bon an bɔra yan an nana tribunal la 6e komi 6 tribunal la bon o don an nana yen o y'an lamɛn ka misiw yɛrɛ mun bolo o y'a lamɛn ko vraiment n'a y'a kɛ ten o y'a ɲininka ko a dɔgɔnin de nana n'a ye ko a dɔgɔnin de nana d'a ma fana comme ale kɔni ka fɛrɛ de don k'u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko dɔgɔnin kɔni tɛ zon ye donc ninnu fana ko an tɛna o dɔn dɔgɔnin nana n'a ye misitigiw y'a ye olu y'a yira i la kuma tɛ se ka ban yan an ko an bɛ taa ni kuma ye o y'a fɔ i ɲɛna e y'a to dɔgɔnin bolila e dun bɛ yen donc o 6e an b'i nɔ minɛ an b'u nɔ minɛ a kɔni nɔ minɛ n'a ye sisan an bɛ tribunal bolo kan mais a nɔ minɛlen fana an yɛrɛ kɔni ka hakilina na an hakilina nɔ minɛli ani faamaw ka nɔ minɛli olu yɛrɛ de bɛ a kɛ kun dɔn o y'a nɔ minɛ an bɔlen kɔ o tilala ka a libéré k'u ye bon k'a ka taa dɔgɔnin ɲini o jate de don kɔni donc k'u y'o libéré mais an m'o yɔrɔ faamu pewu.